Jazakumullah. Maintenant, nous allons écouter un exposé. L'humanité d'abord, essuyer les larmes des personnes en détresse, sera présenté par Selassina Maïga. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allah subhanahu wa ta'ala dans le Saint-Coran, la vertu ne consiste pas à tourner le visage vers l'est ou vers l'ouest, mais réellement la vertu consiste à ceux qui croient en Allah et au jour du jugement dernier, et aux anges, et aux livres, et aux prophètes, et qui pour l'amour d'Allah dépensent de leur argent sur leurs proches, leurs parents, les orphelins, les nécessiteux, sur les voyageurs, sur les personnes en détresse, et pour payer des rançons pour libérer des captifs, et qui observent la prière, qui paient la zakat, et qui tiennent leurs promesses quand ils en ont fait. Et ceux qui seront patients dans la pauvreté et affliction, et ceux qui sont inébranlables en temps de guerre, ce sont eux que l'on considère comme les vrais croyants. À plusieurs reprises, le Saint-Coran a chargé les musulmans d'aider encore une fois de plus ceux qui sont vulnérables, ceux qui sont dans le besoin, ceux qui sont d'une manière ou d'une autre à la demande de l'assistance d'autrui, à la demande de ceux qui sont censés être utiles pour eux. Par exemple, l'islam nous charge de protéger et de soutenir les orphelins, d'aider ceux qui voyagent, de subvenir aux besoins et aux besoins des défavorisés, de prendre soin de ceux qui souffrent de mauvaise santé. En outre, l'islam enseigne que ses voisins ont un grand droit sur eux. Les musulmans ont appris qu'ils devaient traiter leurs voisins avec grâce et compassion et être toujours prêts à les aider dans leur temps de besoin, de chagrin. Dans une tradition bien connue, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a déclaré que l'ange Jibril avait si fortement insisté sur la réalité des droits du voisin et les traiter avec amour et sympathie, qu'il en est venu de penser que peut-être qu'il pourrait être inclus parmi les héritiers légitimes des musulmans. De plus, la définition d'un voisin extrêmement vaste et de grande portée, il comprend non seulement les personnes qui vivent à proximité, mais comprend également les personnes qui vivent beaucoup plus loin, les compagnons de voyage d'une personne, les collègues de travail, les subordonnés et bien d'autres plus. En réalité, la portée de ces voisins est si vaste que tous les membres de la société peuvent être considérés comme des voisins. De plus, Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, et son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ont ordonné aux musulmans de chercher à soulager la douleur
de ceux qui souffrent de mauvaise santé, de leur fournir des traitements médicaux, de prendre soin d'eux, de prendre régulièrement leurs nouvelles pour voir l'évolution de leur état de santé. À cet égard, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit « Quiconque visite une personne malade, pour l'amour d'Allah, un appelant céleste annoncera que chaque pas soit béni et qu'il soit une ascension de récompense et une demeure lui sera construite au paradis. » Non seulement le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam a ordonné aux musulmans de fournir un soulagement et un traitement à ceux qui ne sont pas bien, mais il a également conseillé de demander régulièrement, de prendre régulièrement de leurs nouvelles. Pour ceux qui prennent régulièrement des nouvelles des personnes malades et qui se soucient de leur santé, Allah subhanahu wa ta'ala en retour leur donne la bonne nouvelle que ceux qui font des efforts sincères pour prendre soin des malades seront récompensés dans l'au-delà. Par conséquent, ceux qui dépensent à partir desquels Allah le Tout-Puissant leur avait fourni pour construire des hôpitaux, des cliniques ou des centres de santé, quelle que soit la taille, des soins, pour prodiguer des soins à des personnes qui sont malades, Allah subhanahu wa ta'ala fera de leur récompense une demeure dans le paradis. Nare takbir. Nare takbir. Hazrat Muhammad Mustafa. Hazrat Muhammad Mustafa. Islam. À la lumière de ces enseignements islamiques, la communauté islamique Ahmadiyya a construit de nombreux hôpitaux, d'écoles, de centres de santé, de cliniques et d'autres centres tels que des orphelinats à travers le monde. Pour d'autres raisons quelconques, certaines personnes ayant bien la volonté de le faire ne peuvent pas le faire parce qu'ils éprouvent des difficultés, peut-être l'opposition par rapport au pays, à leur pays de résidence, ou certains n'ayant pas de grands moyens pour financer la construction ou la prise en charge totale d'un tel centre. De même, le Saint-Coran déclare que ceux qui protègent et nourrissent les orphelins sont ceux qui gagnent la proximité d'Allah, tandis que ceux qui ignorent leurs besoins sont ceux qui deviennent le destinataire de sa colère. Le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a également souligné à plusieurs reprises l'importance de prendre soin des orphelins et de soutenir tous les membres faibles et vulnérables de la société. En effet, il est rapporté que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit un jour « Trouvez-moi parmi les faibles et les pauvres. Vous êtes certainement fournis et aidés uniquement en raison de votre soutien aux faibles et aux démunis. » Ici, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, qu'il se tient à côté avec ceux qui sont faibles et sans défense, et que si personne désire atteindre son amour et l'amour d'Allah, qu'il cherche à aider ceux qui sont impuissants et qui sont des victimes du malheur. Incontestablement, les enseignants bénis et nobles et la pratique du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam sont un exemple intemporel pour la communauté musulmane et le monde en général. C'était sa façon de prendre soin de ceux qui étaient faibles, privés ou qui avaient perdu leurs parents ou leurs tuteurs à un jeune âge. Et il désirait la même chose pour ses disciples. Ainsi, ne laissez jamais une occasion de servir, ceux qui sont embourbés dans la pauvreté ou soumis à des difficultés glissées parmi vos doigts. Et jamais Dieu l'interdit, ne permette même à une trace d'orgueil d'entrer dans votre esprit en pensant
que vous faites une faveur à ces gens. C'est plutôt eux qui vous font une faveur parce qu'ils vous donnent une occasion de gagner le plaisir d'Allah subhanahu wa ta'ala et de récolter les bénédictions dans ce monde et dans l'au-delà. Nare takbir. Avec la grâce d'Allah, les Ahmadis sacrifient généralement leur richesse afin d'apaiser le sort de ceux qui sont dans la détresse ou qui sont victimes de la privation. Et c'est pour servir le but de l'humanité. C'est pour servir le but de l'humanité. C'est pour servir cela que Humanity First, dans son sein, il a été créé Humanity First, un organisme d'aide humanitaire et de premier secours. Dans le même ordre d'idée, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit que ceux qui ont faim devraient être nourris, et donc Humanity First a établi des banques alimentaires par lesquelles des milliers de personnes en bénéficient. En ce qui concerne le fait de donner généreusement à ceux qui sont dans le besoin, il est raconté que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit un jour, et chaque jour, 2 anges descendent, l'un dit, « Oh Allah, accorde encore plus à celui qui dépense dans la charité et qu'il n'y ait beaucoup d'autres qui suivent à sa place. » Puis d'autres anges disent, « Oh Allah, celui qui retient la charité et qui est lamentablement et qui en détruit lamentablement soit détruit, et que toute sa richesse prenne fin. » C'est uniquement dans cette intention de pouvoir servir les autres que Humanity First cherche à collecter des fonds, ayant observé cet esprit, de nombreux individus et de groupes non ahmadis et non musulmans ont donné des montants significatifs et placé leur confiance en Humanity First, car ils ont constaté avec joie que la plupart des fonds collectés vont effectivement à l'endroit des destinataires, c'est-à-dire les nécessiteux. Toujours dans l'objectif principal et le désir de chaque membre de Humanity First devrait servir l'intérêt des membres, devrait servir l'intérêt des nécessiteux plus que de penser à ses propres intérêts. Soyez assurés que si vous servez la créature d'Allah de manière désintéressée pour son bien, alors sûrement il vous récompensera dans ce monde et dans l'au-delà. Néanmoins, n'oubliez jamais que la véritable inspiration sera toujours les enseignements bienveillants de l'islam. Ne vous éloignez pas du fait que c'est notre religion et notre croyance en Allah Tout-Puissant qui nous motive à servir la cause de l'humanité. En conséquence, partout, nous fournirons un service ou que nous inviterons des personnes à faire des dons. Nous inviterons également des personnes, quelle que soit leur religion, à se joindre à nous pour travailler encore plus pour l'humanité. J'ai déjà parlé de la façon dont le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam a inculqué parmi ses disciples un désir d'aider ceux qui ont été opprimés et affligés par les difficultés. En suivant les traces bénies à cette époque, le Messie premier alayhi salam a constamment mis l'accent sur les services de l'humanité et a ordonné aux membres de sa communauté de servir les pauvres et les défavorisés. C'est pour cette raison qu'au sein de la communauté islamique ahmadiyya, il y a une passion et un désir particulier de servir l'humanité. À cette occasion, tout en parlant de la réalisation
des droits de l'humanité, le Messie premier a dit, le défi le plus périlleux et le plus ardu est réaliser des droits de l'humanité parce qu'il s'agit d'un test, d'un procès auquel on est confronté en tout temps et qu'on reste constamment devant une personne. Il dit, par conséquent, il faut marcher très attentivement et être attentif lorsque vous faites un pas à cet égard. Le Messie premier alayhi salam dit en outre, c'est ma ferme conviction que même avec son ennemi, on ne devrait jamais agir avec une sévérité indue. À un autre endroit, le Messie premier alayhi salam dit, aimer l'humanité et faire preuve de compassion des autres est une forme immense d'adoration d'Allah Tout-Puissant et un moyen exceptionnel d'atteindre son plaisir. Donc, à cette occasion, en changeant ses disciples de montrer une sympathie vraie et éternelle pour l'humanité, le Messie promis, chaque jour, chaque personne devrait s'analyser et devrait, dans telle mesure, se préoccuper du bien-être de toute l'humanité, qu'il soit proche ou loin de sa personne. De plus, tout en mentionnant un hadith qui donne la lumière à la véritable ampleur du service des autres, le Messie promis dit, en un hadith, il est raconté qu'au jour du jugement, Allah subhanahu wa ta'ala dira, j'avais faim et vous ne m'avez pas nourri, j'avais soif et vous ne m'avez pas donné de l'eau, j'étais malade et vous ne m'avez pas réconforté. Sur cela, ceux qui sont abordés demandent, ô notre Seigneur, quand est-ce que tu avais faim et que nous ne t'avons pas nourri? Quand est-ce que tu avais soif et que nous n'avons pas étanché ta soif? Et quand est-ce que tu étais malade et nous ne t'avons pas réconforté? En réponse, Dieu Tout-Puissant dira, une personne qui m'était chère souffrait de cela, souffrait de cette façon, et vous n'avez pas montré de compassion envers moi. De même, à une autre communauté, Allah Tout-Puissant dira, je vous remercie comme vous avez montré de l'amour et de la compassion envers moi. Quand j'avais faim, vous m'avez nourri. Quand j'avais soif, vous avez étanché ma soif. Les membres de cette communauté demandent, ô notre Seigneur, quand avons-nous servi de cette façon? Nous ne sommes à mesure de nous rappeler de cela. En réponse, Allah subhanahu wa ta'ala dira, quand vous avez montré de l'amour et de la compassion à une personne qui m'est chère, vous manifestez certainement et réellement votre amour pour moi. Ainsi, aimer la créature d'Allah est quelque chose de réellement grand et de profitable, profondément profitable, apprécié d'Allah. Par conséquent, il appartient aux Ahmadis de s'efforcer sérieusement en cherchant l'amélioration et le bien-être de l'humanité. Ne nous répondons jamais facilement ou sentons-nous satisfaits de ce que nous avons déjà réalisé comme action de bienfaisance envers l'humanité. Au contraire, en tout temps, l'humilité absolue et la gratitude envers Allah le Tout-Puissant devraient traverser nos veines. Car dans un hadith rapporté par Muslim, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit, celui qui soulage est nécessité, alors Allah subhanahu wa ta'ala le soulagera dans cette vie et dans l'au-delà. Concentrons-nous donc toujours sur l'atteinte du plaisir d'Allah et gardons l'esprit
de servir les autres et de faire du service des autres notre obligation religieuse et que et qu'Allah nous aide davantage à remplir cette tâche et de trouver le plaisir d'Allah. Qu'Allah fasse de nous ceux qui tiennent toujours prêts à essuyer les larmes de ceux qui sont en détresse et ceux qui souffrent de quelque manière que ce soit. Puisse Allah Tout-Puissant nous aider à faire partie de ceux qui nourrissent, ceux qui ont faim, et ceux qui étanchent la soif de ceux qui ont soif, et de ceux qui réconfortons ceux qui sont malades, et face à Allah que nous soyons parmi ces élus. Amen. Nare takbir. Nare takbir. Jalsa Salana Mali. Il y a une traduction. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 10 minutes, s'il vous plaît. Alhamdulillah, anga karamɔgɔkɛ ba a bɔra ka dakuruɲɛ minnu fɔ sisan nanzarakan na, an bɛna a la kumabaw tɔmɔtɔmɔ ka olu bayɛlɛma bamanankan na. O kumana a ye a ka nin walanda dumanba in a y'a daminɛ ni kuranɛ aya ye min taara ka bɔ suratul bakara kɔnɔ a aya 188 Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ min na ko ɲumankɛ tɛ k'a fɔ aw ɲɛsin kɔrɔ ani tilebi ma wala nga ɲumankɛ k'o ye maa min ni o limanira ala la ani lahara don ani mɛlɛkɛw ani ala ka kitabu ani a ka nabiɲumanw ka tila ka a ka nafolo di ala yɛrɛ kanu kama a masurunamɔgɔw la yatimɛw la miskinaw la taamadenw na delilikɛlaw la jɔnw olu kan hɔrɔnli sira fɛ ka seli jɔ ka jaka bɔ ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'u ka layiduw dafa n'u ye layidu ta minnu bɛ sabali gɛlɛya waatiw la bana waatiw la kɛlɛ waatiw la olu de ye maa ye maa minnu ni olu ye tiɲɛtigiw ye wa olu de ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnw ye o kuma na komi a ka walanda yɛrɛ bɛ tali kɛ dɛmɛ min ni o bɛ ta ka ɲɛsin adamadenw ma adamaden minnu bɛ ni olu bɛ gɛlɛya ani dekun kɔnɔna la o kuma na n'i ye nin aya in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kuma na ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ni misikinaw ma o fɔlen don o kɔnɔ o kuma na o la sa a ko i b'a ye k'a fɔ kuma caman kuranɛ ale bi silamɛw bila k'a fɔ ko u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu mako bɛ dɛmɛ na k'a sɔrɔ u siya ma lajɛ u ka diinɛ ma lajɛ u farikolo kulɛri o ma lajɛ adamaden de don wa a mako bɛ dɛmɛ de la wa o kuma na e bɛ se ka o dɛmɛ in ka o don a ma wa o kuma na k'i kana a ka diinɛ lajɛ kana a siya lajɛ o dɛmɛ kɛ a ye o kuma na i b'a ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka hadisaw caman bɛ yen o kuma na nin kunkan min bɛ a jira k'a fɔ alakira yɛrɛ ale yɛrɛ y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara ɲɔgɔnna de la n'o ye fantanw ani dɛsɛbaatɔw ani makotigiw olu dɛmɛni ye o kuma na i b'a ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a ma dan nin kɛli ma a tilala ka a ka sahabaw ka olu fana bila nin sira nin kan o kuma na ka nin jogo in ka o don a ka sahabaw fana la a ko misaliyala silamɛya bi an bila ka dɛmɛ don yatimɛdenw ma ka an hakili to u la ka u kɔlɔsi wa o dama tɛ taamaden minnu fana bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛyaw kɔnɔna la o kuma na ka dɛmɛw ta ka ɲɛsin o ma o kuma na silamɛya bi o fɔ an ye ka gɛlɛya kosɛbɛ o kuma na silamɛya bɛ tila ka anw kalan k'a fɔ fɛn min ye sigiɲɔgɔnw ye tuguni an ka hakili to olu ka hakɛw la o kuma na sigiɲɔgɔnya hakɛ o fɔra ka gɛlɛya ka taa se hakɛ la ko alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka dakuruɲɛ dɔ la k'a fɔ ko jibirila tora ka na ale ma siɲɛ caman k'a fɔ ale ye a ka hakili to a sigiɲɔgɔn na ka taa se hakɛ la ko fo a kɛra ale kɔnɔ hali ni i fatura ko sigiɲɔgɔn bɛ sɔn ka i tiɲɛ ta o kuma na
n'i ye o sigiɲɔgɔnya in ta k'o lajɛ o kumana o bɛ daminɛ i sigiɲɔgɔn surun yɛrɛ la nka o dama tɛ dɛ hali i sigiɲɔgɔnjanw i baara ɲɔgɔnw i ni minnu bɛ sigida kelen na a bɛ baarada kelen na a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o kumana n'i ye sigiɲɔgɔnya in ta k'i bɛ kuma a kan ka taa se hakɛ la adamaden yɛrɛ fɛn o fɛn n'o bɛ sigida la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la. o kɔfɛ Alahu subahanahu wa taala a ye silamɛw yamaruya o kumana mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛnɛya degun kɔnɔna la n'o ye bana ye o kumana ka dɛmɛ don olu ma min bɛ se k'a to o bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na o kumana i b'a ye k'a fɔ Alahu subahanahu wa taala ye i sinsin o fana kan ka silamɛw su ka bila o la o kumana ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni u mago bɛ furaw la o furakɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o kumana o kunkan i b'a ye k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni e taara ka taa i ɲɛda banabaatɔ kan ka taa bɔ a ye Ala yɛrɛ kanu ani Ala jɛ ɲinini kama o kumana i b'a ye k'a fɔ ko mɛlɛkɛ dɔ bɛ yen o kumana walama kumakan dɔ bɛ bɔ mankanbɔla dɔ bɛ mankan bɔ ma k'a fɔ ko e kɔni bɛ ka sendɛgɛɲɛ o sendɛgɛɲɛ ta mun sɔrɔ ka taa i ɲɛda nin banabaatɔ in kan ka dugawu k'a ye a ka kɛnɛya la o sendɛgɛɲɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka o kɛ baraji ye e ye o kumana Ala ka e sarala so la alijinɛ kɔnɔ o kumana i b'a ye k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ma dan k'a fɔ silamɛw ma o kumana u ka se ka banabaatɔw dɛmɛ u ka furakɛli dama la a ma dan o ma dɛ ayi mɛ ale yɛrɛ ye a ye kibaruya duman fana di o kun kan k'a fɔ maa minnu bɛ o kɛ o kumana i b'a ye k'a fɔ Ala bɛ olu tigilamɔgɔw sara ni alijinɛ ye. Nare takbir! Nare takbir! Jamaat Islamique Ahmadiyya de Sénégal, Jamaat Islamique Ahmadiyya de Gambie, Jamaat Islamique Ahmadiyya de Burkina Faso, Nare takbir! O kumana ni walanda ninnu de suma la i b'a ye k'a fɔ jama Islamique Ahmadiyya ale bi ka baara kɛ ni walanda ninnu suma la ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka ekɔlisow jɔ jamanaw caman na o kumana hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la an tɛ se ka nin jɔlimafɛn ninnu jɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔsow ye walama ekɔlisow i b'a ye k'a fɔ an bi wulikajɔw kɛ o kumana min b'a to an bɛ se ka tali kɛ nin baara ninnu na n'o de ye o kumana an b'an bolo farali min kɛ ɲɔgɔn kan o kumana k'o ta k'o bila kɛsu kɔnɔ kɛsu min ni o ɲɛsinnen don nin baara ninnu kɛli ma o kumana a bɛ n'a fɔ e fana bɛ ka tali kɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔli la ani ekɔlisow jɔli la diɲɛ ɲɛfɛ o kumana o la sa i b'a ye k'a fɔ kuranɛ o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ u janto yatimɛdenw na ka u fɛrɛbɔ ka u ladumuni olu bɛ Ala masurunya sɔrɔ ɔ maa minnu fana bɛ yen ni olu bɛ u yɛrɛ ɲinɛ maaw kɔ maa minnu bɛ degun kɔnɔna la u tɛ sɔn ka dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ olu fana bɛ Ala ka dimi sɔrɔ o de la i b'a ye k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ min na k'a fɔ ko Ala ye diɲɛ don o don da mɛlɛkɛ fila bɛ jigin ka na dugukolo sanfɛ o kumana kelen bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala mɔgɔ min bɛ yen n'ale bɛ k'a ka nafolo nafakati ka dɛsɛbaatɔ ni fantanw dɛmɛ o bɛ ka tali min kɛ ka bɔ a ka nafolo la nɔnabila bila o ka nafolo in na ye o kumana mɛlɛkɛ filanan o fana bɛ dugawu kɛ k'a fɔ Ala maa min bɛ yen n'o bɛ k'a ka nafolo kumaniya ka bɔ mɔgɔw dɛmɛni ma minnu mago bɛ dɛmɛ la Ala o kumana halakili se o tigi ka nafolo ma o kumana i b'a ye k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin walanda minnu to an bolo ninnu ye misaliyabaw ye o kumana misaliya minnu bɛ yen ni jama Islamique Ahmadiyya a bɛ ka minnu ta ka baara kɛ ni olu ye diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kumana mɔgɔ minnu bɛ yen sigida kɔnɔna la
n'olu bɛ dekun kɔnɔna la se tɛ u ye walama yatimɛw don a kɛra yatimɛdenw fantanw banabaatɔw dɛsɛbaatɔw o kuma na olu maa fɛn o fɛn bɛ yen k'olu kɛn bɛ bolokɔfɛ fɛn ye sigidaw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jama isilamu ahamadiya a bɛ wulikajɔ kɛ o kuma na o mana kɛ diɲɛ fan o fan a duguba kɔnɔnaw fara burusi kɔnɔnaw la o kuma na u bɛ dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ fo u ka o sigida ninnu na ye ni ala sɔnna tala ka dɛmɛ ye i b'a ye k'a fɔ ahamadiyaw bɛ u ka nafolo don nin daw fɛ mɔgɔ sɔn minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o kuma na ka lafiya ni hɛrɛ sɔrɔ ka kɛnɛyaw sɔrɔ cogo min na o kuma na i b'a ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni kɔngɔ b'olu la a y'a hakili to olu ka dumuniko la o la sa i b'a ye k'a fɔ imantifɛs a fana ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛn sigi sen kan jiginɛ belebele sigi sen kan min ɲɛsinnen don o kuma na waatiw kɔnɔna la waati minnu na ni kɔngɔkow bɛ yɔrɔ dɔw dugu dɔw sɔrɔ o kuma na dɛmɛ bɛ se ka ta ka olu sɛgɛrɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ o fɛlaw sigilen don sen kan Humanity First o kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen alakira sallallahu alaihi wasallam a ko alhamdulillah an kɔni ma se ka a bɛɛ lajɛlen fɛn ka d'a kan waati min dira waati tɛmɛna o kuma na an bi a lajɛ ka a tigɛ ka a jɔ nin yɔrɔ in na ka fɔ sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jazakumullah